Mali kunnafoni lajɛbagaw an b'aw fo danti foli min na bi an b'a ka émission mandi sanfɛ n'o ye baro kɛnɛ ye émission ye min labɛnnen don Mali kunnafoni fɛ walasa k'aw ladɔnniya a ka artistes ka vie la an'u ka carrière musicale o hukumu kɔnɔna na an ka wele sera belebelew ka belebele ma aw bɛɛ lajɛlen b'a dɔn n'o ye Baba Ɲame Kamara ye. Baba Ɲame ye jɔn ye a ye mun kɛ a ka dɔnkili jumɛn b'a bolo a ka actualité yɛrɛ ye jumɛn ye a bɛna da dɔw la k'o walawala an ye bi plateau in kan. Baba Ɲame i ni wula. Naamu Gafure salamu alaikum. Wa alaikum salam. Somɔgɔw. Alhamdulillah an b'a la fo. Baba i bɛ se k'i présenter halisa n'an filɛbagaw la Baba bɔra jɔn ni jɔn de la. Ok Gafo ɲininkali diyara n ye. Ban Adama ka da waga ni nin kumana n'a kumakan faamuyara a b'a to an ka barika da nin tigi ye parce que fanga bɛ Ala de la. Ni jɔnni y'i kini sen ta ni numansen y'a lamina ni sintigi taamana i ka fangatigiya tɛ force ye Ala de ta ye. A ka ɲi bari Ala bɛ hinɛ a b'a ka jɔnni bɛɛ faga mais patron Ala tɛ sa. A ka ɲi Ala bɛ makari a bɛ jɔnw la sunɔgɔ mais patron Ala tɛ sunɔgɔ. Ala de ka ɲi Ala bɛ hinɛ a bɛ jɔnw la gingo nka patron Ala tɛ gingo. Wa jarabu wali malaku safan safan. N'an ye fangatigi Ala fo an bɛ sɔli kɛ nɔrɔ kan ka tugu n'a la Hawa Ala de ka Seyiba bonya malamini Ala de ka Muhamadu bonya. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka lahamidul majidun. Mukira bɛ Ala deli fɛn kelen kelen na. Kira dɔw ko Ala k'u ka duguladenw halaki nka Muhamadu ma sɔn a ko a bɛ alikiyama kɛnɛ ma kɔnɔ a bɛ to ka surunalidu don a mantɔw ye. Seyiba don Mamadu malamini Seyiba Ala de ka Seyiba bonya. N teri n'i y'a mɛn jiriden ka di a bɔra yirisun min na o de ye dankɔrɔba ye. Baba Ɲame fayanfan n'a bayanfan n ka foli b'a bɛɛ ma. Ne de ye Ɲame denni Baba ye ka bɔ Segu dugu nin kɔrɔ. Ne fa la Finɛ ne ba la Finɛ. Finɛ Baɲini den don Bajalo Kamara den don. I Kamara dusuku ɲumantigi den don Sisɛba denma ɲuman wali dennin bɛ balo ne ba Payi ta fɛ a ka ɲi. Payi bɛ hinɛ a bɛ makari Ala ka jɔn ɲuman. An ka foli bɛ Payi Kamara ye. Mashallah. Ok Baba i nana an ka wele jaabi o diyara an ye. Ça fait plaisir. Baba an bɛ fɛ k'a dɔn Baba yɛrɛ donna musique la cogo di a ye kuma yɛrɛ diyara e ye cogo di yalima i ye Funɛ de ye ni kuma diyara ye i bɔra Funɛ du kɔnɔ o y'i bila ka kuma ani ka dɔnkili da wa. Oui Gafo question diyara n ye kosɛbɛ i yɛrɛ ye min fɔ ne maa bɔra min na i bɛ k'a ye wa bɛɛ tɛ fɛ dɔw b'a kanu o b'a kɛ dɔw b'a kanu o t'a kɛ dɔw fana t'a kanu. Ne bangera k'a sɔrɔ ne faw bɛɛ ka baara ye nin baara in de ye. Mashallah. Ala y'a kɛ denmisɛnninya kɔnɔna la ne tun bɛ to ka taa vacances la mɔkɛ fɛ yen n ka musokɔrɔba fa ni n kɔrɔkɛ b'a la an bɛ taa vacances la a fɛ yen n'an tun taara a b'an lasigi a bɛ ɲamakalaya kuma fɔ an ye kuma tun ka d'an ye an b'a kɛ ni Ala ye jɔn da min kama i bɛ k'o ye Mashallah. Ok d'accord faamuyali sɔrɔla o la maintenant Baba n bɛ fɛ k'i da don i ka parcours la k'a fɔ an ye quelques mots quoi i y'a daminɛ don min ani kana bila bi la i ka parcours i ka grand moment quoi. Gafo a daminɛ tuma a y'a sɔrɔ n ka dɔgɔ dɛ a mɛnna dɛ. Ouais parce que ne ka morceau fɔlɔ musique min yɛrɛ ye n labɔ ani sisan cɛ est ce que fɛn min ye san 15 16 ye a bɛ sɔn ka s'a ma. Wow. Ouais ne ka musique fɔlɔ yɛrɛ min ye n labɔ a bɛ sɔn ka se san 16 ma. Donc kɔrɔ ko minnu wolola 2000 comment dire yan'o cɛ olu tɛ dɔnkili u tɛ se ka caman falen n bɛ fɛ i ka acapella de kɛ walasa an bɛɛ lajɛlen ka hakilila jigin o la. O diyara n ye
ne tanba taara dugu dɔ la a dugu tɔgɔ de ye ko Bakel. Bakel dugu jumɛn don Ala ye n na. Ala ye nakaw jɛra ka saraka bɔ duga jaabira jali den bɔ den ma jali jibi. Jibi bɛ ɲaamɛ dennin baba ta a ka bon. Ne kan bɛ wara de ma jelikɛ fila fɔ bali hali sisan seli dugusajɛ baba ɲa bɛɛ bɛ Mistral concert kɛ. N'o dugu jɛra n bɛ don avion kɔnɔ n bɛ taa Dakar an bɛ taa Nuit de Bazin tabali gosi. Jibi Darame ka Nuit de Bazin nin y'a sanji 17 ye sanji 17 ne yɛrɛ b'a la n ko n ka fɛn daminɛ san 16 a ka ca ye o parce que Jibi ka san 1 de fɔra ne kɔ ne dun ni Jibi bɛ ɲɔgɔn ye don min na a y'a sɔrɔ ne tun bɛ janjow kun kɛ Ba Mali kɔnɔ yan. Wow, a janjo tigi. Sanji 16 jelikɛ min b'a tɔgɔya la a b'a sugu la a b'a couleur la a b'a modèle la a ma changer a ma yɛlɛma jaliden b'o den. Sanji 16 san o san Nuit de Bazin n'a bi kɛ a b'a fɔ ko Baba Ɲame jalimuso jumɛn bɛ yen i b'a fɛ an ka taa n'a ye Dakar. Ne de bɛ to k'a fɔ a ɲɛna n ko den b'o den jɔnni ko bɛ e yɛrɛ ye sa ne n'a bɛɛ ka di. Lagare tɛ kɛlɛ fɛ anw bɛ lafiya de fɛ anw bɛ bɛrɛ de fɛ. Ɔ fo ni min ko k'a bɛ s'an ma tuma dɔ n'i k'i bɛ s'an ma an bɛ to ka ca k'i la k'i bila. Sinon bɛɛ ka d'an ye ani bɛɛ bɛ bɛn a la. D'accord. Faamuyali sɔrɔ olu la. Sanji 16 Ɲaamɛ dennin baba ne bɛ taa Dakar. Ni ne taara n ka concert kɛ Europe o b'a sɔrɔ n ye n ka cachet minɛ ka tila ka nafolow fara ɲɔgɔn kan ni Jibi nana a b'a fɔ Baba Ɲame e tilala n b'a fɔ n ko Jibi n b'a fɛ ka sigi ko kana sigi ne nana concert de la f'an k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ Dembo den jelikɛ min sɔnna n'a kaɲɛ n'a dusugoyan f'a kaɲɛ a b'a muso mama chéri furu don min na ne Baba Ɲame de kɛra kɔɲɔkɛ ye Ba Mali ne de taara n wolo ni bi cɛ ka taa woro di ko an b'a fɛ ka muso ɲini n y'a kɛ Jibi Darame de ye Sénégalikaw ka belebele ko la ɲini na ɲɔgɔnnaw bisibagaw karibaga n'i donna Dakar n'i ko Jibi Darame non Sénégal drapeau don a bɛ ɲɔgɔnnaw tereke Dembo den sara fo million foroko. An ka foli b'a ye yan fo Dakar. Mashallah k'a Darame. K'a Darame. Ok Baba Ɲame. I ko o donc ça fait 16 ans maintenant mais an bɛ don min na ko bi Baba cassette ko dɔgɔya la disque ko dɔgɔya la. Maintenant Baba yɛrɛ bɛ ka se k'a ka vie gérer cogo dɔnkili ninnu gérer cogo di a bɛ wari sɔrɔ a la cogo di an bɛ fɛ Baba k'o ɲɛfɔ an ye. N'i kɛra conteneur kɔni ye n'i bɛ Chine ni bateau min ta i tɛ bouger dɛ i bɛ bouger. I tɛ bouger. Ɔ an bɛ barika da aw hɔrɔn den ɲɛnamaw de ye ɲamakala tɛ bonya jatigi ma miliyɔn caman nibaga dɔrɔmɛ 1 nibaga an bɛ barika da aw de ye sɛgɛnbali ɲina balo aw de ka ɲi n'i y'a ye an bɛ munumunu an b'an yanba an b'an bolo fila kɔrɔta muso sabalilen denw hɔrɔn ɲumanw an bɛ barika da aw de ye danta aw la aw de bɛ k'an ta. Ɲaamɛ dun dɛsɛra donne min kɔrɔ n'i y'a di baden ma a b'a kɔ kari o tuma hɔrɔn ɲuman y'a barika. Ok merci Baba. I ka dɔnkili kura bɔra a ma mɛn n'o ye Bajuru ye. C'est vrai. Ami million. Ami biriki. Oui tiɲɛ. An bɛ fɛ ka yanni an ka dɔnkili in ta an bɛ fɛ ka dɔn Ami million ye jɔn ye i ma fɛ i ka relation avec Ami million. Et puis mun yɛrɛ y'a titiri kɛ Ami million ye o ɲɛfɔ an ye. O kuma in diyara n ye kosɛbɛ. An bɛ baara kɛ Nations Unies de la. Nations Unies. Ale bɛ Europe de ye. Ok. A ye ci bila ka n'a fɔ ko a mago bɛ Baba Ɲame na Mali la. A selen Mali la a ye n ka numéro ɲini fɛrɛ bɛɛ la f'a ka n ye. An kɛlen ka ɲɔgɔn ye waati min na. A waati bɛɛ n'a ka jalasiri ma a ye jalasiri n taara a ye miliyɔn di n ma. N bɛ to k'a fɔ a ma n ko an bɛ biriki
n'a ye kunbɛ o kunbɛ sigi a bɛ miliyɔn fara ɲɔgɔn kan a b'a di ma miliyɔn caman b'a fɛ yɛrɛɲɛbali min ma n'i ta k'a kɔ kuma ye a b'i érégler ale b'a la ka jugulamɔgɔw cɔn kɔ an bɛ miliyɔn o degun miliyɔn caman b'i fɛ ni maa ba y'a dilan i jugulama tɛ se k'a tiɲɛ an bɛ biriki miliyɔn b'a fɛ a n'a kanu a bɛ n wele tuma dɔ ɲaamɛdennin baba n ko namu dafa ka amido Abulayi ka amido baba ɲaamɛ ne fɔman'i ma i ɲɛnafin bɛ n degun tellement k'i ka di ni ye miliyɔn b'a fɛ kanu b'a fɛ an bɛ biriki a bɛ ɲɔgɔnnaw la trembler an bɛ biriki miliyɔn b'a bolo Isufu Kɔnɛ a ka sinɛni kale a ka bisini a fiɲɛ samayɔrɔ a ka gendarme couché a ka stop min b'a kale k'a jɔ o de ye ne ka ami miliyɔn ye ami biriki biriki b'a fɛ a b'a di ŋara ma ala bɛ miliyɔn caman di dɔ ma o b'a sɔrɔ i tɛ fonisire ye a b'i bolo faw bɛ kasi la a b'i bolo baw bɛ kasi la a b'i bolo e balimaw bɛ cancanca la i dɛsɛlen don k'a k'u ye a b'i bolo fɔlɔw bɛ ka kasi yatimaw kasilen don ŋara min b'i nɔfɛ a tɔɔrɔlen don n'i ye ami biriki dɔ don min na i bɛ lafiya ami miliyɔn ami biriki biriki b'a bolo fanga b'a la a ka bon a ka girin a ɲɔgɔnnaw t'a kɛlɛ i bila star kɔnbaɲa a munumunutɔ k'i lamaga ka fisa a ka s'i ma miliyɔn b'a bolo ami biriki ami miliyɔn kana bila pɔtɔrɔ na sura ma ɲi. Ok, faamuyali sɔrɔla o la. Merci. Baba an bɛ fɛ ka dɔn funɛ ani jeliw différence jumɛn de b'u ni ɲɔgɔn cɛ? Ouais, différence bɛ jeliw ni finɛw ni ɲɔgɔn cɛ parce que anw ye finɛw de mais finɛw fana bɛ jeli deli c'est comme jeliw bɛ hɔrɔn deli. Donc funɛw bɛ jeliw deli. Normalement mais jeli man ka finɛ deli. Donc a bɛ flèche bɛ taa est-ce que hɔrɔn bɛ jeli deli wa? Ayi. Mais waati dɔ la jeli bɛ hɛrɛ k'a ka hɔrɔn ye. O bɛ se ka kɛ o bɛ kɛ. O ye jɛ diya ye. Maa min bɛ sɔn don o don ni bi ka gɛlɛn i fana ka dɔ a kan sa. Jeli b'o kɛ. O kan ka kɛ o yɛrɛ de kan ka kɛ o diɲɛ tɛ GS ye wa? Baba b'o kɛ. O de kan ka kɛ o de y'a kɛcogoya yɛrɛ o diɲɛ GS ye o. D'accord. Ala yɛrɛ ko hɔn o hɔn ka ɲi kojugu sigiɲɔgɔnya la k'i ka to k'a fɔ ko hɔn hɔn ka ɲi balimaya la k'i k'a fɔ ko hɔn ka ɲi ko n'i b'a fɔ i jugu ma waati bɛɛ ko hɔn ala ko k'a bɛ dusukun changer k'a bɛ k'i nin ye hɔn ka ɲi. Faamuyali sɔrɔla. Ala k'an kɛ hɔn kɛbaaw ɲuman ye. Amina yarabi. Baba an bɛ fɛ ka dɔn sisan jeliya funɛya sisan funɛya ma nɔgɔ jeliya ma nɔgɔ bɛɛ n'i ka jatigi de don maintenant e yɛrɛ ka regard ye jumɛn ye sisan fɔlɔ funɛya comme e ko k'i y'a daminɛ depuis ça date de 16 ans voilà maintenant o wagati ni sisan ta différence jumɛn de b'u ni ɲɔgɔn cɛ e yɛrɛ bɛ se ka jumɛn de fɔ o la? Ouais, o waati y'a sɔrɔ internet ko tun tɛ ten. Je peux dire internet yɛrɛ kun tɛ yen parce que u nana voilà ni waati nin de kɔnɔna na. Facebook. Sisan fɔlɔ ni bi tɛ kelen ye. Fɔlɔ yɛrɛ la ɲamakala de tun bɛ promo kɛ hɔrɔnw ye. Awɔ. Mais sisan hɔrɔn bɛ ka fara promo kan promo kɛ ɲamakalaw ye. O tɛ tiɲɛ wa? Awɔ. I b'i ka ɲamakala ka fɛn ta i b'a bila TikTok kan. I b'a ta i b'a bila statut kan. Awɔ. Sisan i yɛrɛ b'a dɔn diɲɛ bɛ ka développer k'o togoya tɛ kelen ye. Fɔlɔ ni bi an bɛ dugukolo kelen de la sankolo kelen de bɛ sanfɛ. Tile bɛ bɔ a bɔcogo la kalo bɛ yelen mɛnɛ a yelen cogo la su bɛ ko a so cogo la dugu bɛ ja jɛcogo la ni changement min kɛra la o bɔra anw adamadenw de la ni jinɛw sinon ala y'a ka baara bila baara kɛcogo la faama b'a ka faamaya la a ka larisoba sanfɛ. Sisan min de don an kan ka fɛɛrɛ de kɛ fɔlɔ mɔgɔw erreur min y'o sɔrɔ kun kan na anw sɔrɔ parce que diɲɛ yɛrɛ dabɔra o de kama salon i ye défaite min sɔrɔ ɲinɛ i b'i jija o kan'i sɔrɔ an ɲɛ bɛ erreur min na fɔlɔ mɔgɔw tun na an kan k'an jija o man k'an sɔrɔ mais n'a fɔra k'anw yɛrɛ ka défaite bɛ ka juguya n'olu ta ye ɲamakalaya mana kɛ ɲɔgɔn kilasi o fana man d'a la dɛ an kan k'o dabila dɛ an bɛ ɲɔgɔn kanu o de ka ɲi ala ye maa o maa da diɲɛ kɔnɔ ala ko aw bɛ k'aw yɛrɛ sɛgɛn n'i yɛrɛ fa ni ala tilala n ka garijɛgɛ la n y'a tilan ni dugu jɛra bɛɛ b'i ta de minɛ
ay wuli aka dun min be commerçant wuli kata sugula awo wuli kata sugula galadona gereka galamina na kalali kɛra ta i ka atelier kɔnɔ ɲamakala boli ka taa i ka ɲaga kɛyɔrɔ la walima i k'i jatigiw sɛgɛrɛ a ye lamaga kɛ garijɛgɛ in ye ne ta ye mais ne ko dɔ ka tile bɔra k'e t'o fɛ sanpɛrɛn dun bɛ mankan min bɔ est ce que o bɛ marifa mankan mɛn surtout sisan taw yɛrɛ ye pétard ye sanpɛrɛ ka lamɔden kɔni marifanci kan tɛ fɛn tɔgɔ la est ce que o b'o mɛn yɛrɛ o t'o mɛn sisan taw yɛrɛ dun ye pétardni ye a ka ɲɔgɔn to yen bɛɛ n'i dakan don ni ala ye jɔn da ko o ko kama a b'o de kɛ e tɛna ala ɲininka ala tɛ bugɔ ala tɛ nɛni ni min ka di ala ye a b'a kɛ diɲɛ bɛ ten de a bolo bɛɛ dun fana bɛ jɔ i ta de la n'e ko wari t'i bolo n'e taara banabaatɔ dalen sɔrɔ i fana b'a dɔn k'o fana k'i fana lafiyalen tun don ni banabaatɔ ko k'a ka bana tɛ bɛn a ma n'a tɛmɛna kaburudon da la n'a y'o fana dalen a b'a dɔn ko fanga ye ala de ta ye ni ala ye min kɛ dɔrɔn c'est ça qui est bien machallah. Merci beaucoup. Maintenant Baba i ka dɔnkiliw la i ye siraniw fasada ka kumatiw fasada ka lagariw fasada dɔw ko siraw de ta jara kumatiw yɛrɛ bɛ k'u firifiri k'olu ta jara lagariw fana ko comme yɛrɛ lagare sa i n'a fɔ ko yɛrɛ jara donc o saba a fɛn ka tugu ɲɔgɔn na ye dɛ la mais i kana ɲininka k'a fɔ ko animatrice yɛrɛ ye sira yɛrɛ o kuma ne tɛ bila sira la parce que denmuso kunbaba ye sira ye bari n'i y'a mɛn kunba ti i ye min fɔ n'i y'a mɛn hɛnda ti n'i y'a mɛn lagare ni sira fɔlɔ kunteri ye musokɔrɔba tun tanya den wɛrɛ t'i wolo du kɔnɔ kunnadiya sɛbɛ ye sira ye i b'a jate minɛ fɛn kelen na Hawa Gafure n'i bɛ du min kɔnɔ ni masa musoman tanyalen don sira bɛ bɔ kɔrɔmusoya la a bɛ n'i jɔ baya la pepu sira de ka ɲi ladon ko ɲuman ale de b'a d'a dɔgɔninw ma a n'a dusukun ɲumanba sira fɔlɔ de ka ɲi n'a dɔgɔnin ka kɔɲɔ ɲaga sigira hali ni complet kelen b'a bolo n'a b'a dɔn ko malo bɛ na sira de bɛ kari a bɛ taa feere ka na du sutura sira fɔlɔ ka ɲi ɲɛmɔgɔba o de la n ko n'i ye kɛlɛ avion don da la n ko problème bɛ classe affaire de nɔfɛ marifa ka farin ko a da yanfan don sira de ye ɲɛmaa ye métro bɛ boli Paris n ko ɲɛfɛ yanfan de y'a boli yɔrɔ ye sira de ye ɲɛmaa ye ala de ye sira bonya ala alijinɛ kɔnɔ patron ye Fatumata sira fɔlɔ ye ala ye sira bonya ala ye sira ladiya n'an bɔra sira la kɛlɛɲɛ bɛnnen don ala la ala tɛ kɛlɛɲɛ ma dafɛn si la Allahu wahidun ala ye kɛlɛɲɛ y'a kelen ta ye wa bɛnnen don faama de la a kelen a ye san dan k'a to a ka kɛlɛɲɛ la ka dugu da k'a to a ka kɛlɛɲɛ la bani adama jinɛ dunu y'a ali kiyama nin bɛɛ dilanbaga ye Allahu de wahidun kɛlɛɲɛ ye ala ta ye min nana sira bɔ kelennasigi la ko kɛlɛɲɛ man di o ye kunba ni nafa de ye kunba belebeleba a kolen don a jɛlen don kunba bɛ fɔ pasi ni n ye kunbaw tɔgɔ fɔ a bɛ hakili jigin Baba Kamara ka kunba la kunba jɛlen don kunba kolen a bɛ pasi ni n ye kunbaw tɔgɔ fɔ a bɛ hakili jigin Fifi Sila ka Mamani Kamara kunba la kunba kolen don a jɛlen don n ko n ka kunba bɛ pasi ni n ye kunbaw tɔgɔ fɔ a bɛ hakili jigin Makani Seki den kunba la Yaseki kunbaba a ka bon a ka girin kunba nafama kunba kolen don n ko kunbanin bɛ pasi ni n ye kunbaw tɔgɔ fɔ a bɛ ne hakili jigin Fifi Hayidara ka kunba la Yaseki kunba filafɔ bali tubabu bɛ montre dilan tuma min na hakili ma to a la a ye ni n ka jelimuso kanu Fanta ɲaamɛ k'a daminɛ o don na fo bi kunba b'a tɔgɔya la Jɛnɛba sera ka Yaseki kunbaba ne kan b'o de ma kunba nafama denmuso nafa Yaseki kunbaba nafa ne kan bɛ nafama de ma nafa hali sisan ni sini ye seli ye Baba Ɲaamɛ ka kurakurani bɛna gosi tuguni an bɛ miliyɔn bɔra a ma mɛn kura wɛrɛ bɛna gosi tuguni a dara kunba dɔ de la
o kunba balolen bɛ Canada geda kunba ba awo kura bɛ nalen maninka musow ka Jaguar ne de y'a da la bamaminɛ wara o de bɛ nalen sisan Jaguar o de bɛ nalen a bɛ ɲɔgɔnnaw ɲimi a b'u tufa a b'u firifiri a b'u seri ne kan bɛ Jaguar de ma Ɲame Keyita denmuso Ɲame Keyita ka kunbaba a ka bon a ka girin a bɛ ɲɔgɔnnaw kin a b'u ɲimi a b'u firifiri ne ka geda kunba nafa ma denmuso nafa nafa ne tanbani ye kunbanu tɔgɔ fɔ kunba de ye Baba Ɲame garanti en 2011 Paris Sidi den muso cɛ kan fɔ Baba Zuboyi den muso cɛ kan fɔ Laliya Zuboyi den muso cɛ kan fɔ Malale den muso cɛ kan fɔ ne ka Lale Zuboyi Baba Zuboyi de Lale Laliya Zuboyi de Lale Fatoumata Safo Haidara de Lale nya dɔn en 2011 Paris ako yaga belebele bama mamuni marko madame Abusar ako mamuni ko namo ako Baba Ɲame dumanye Allah mais million kada e ko jugu mamuni ko yere nyebo ko la de parce que mbeto ka fo tuma na Paris ngonga bana wulila la de ko mun bana bala ngona e dokotoro wele kana ngo crise be juguya ako foj me bala ngo million be bana ba Sidi 2 million chaman dia abe 3000 euros dia ninga anniversaire kera ninga anniversaire be kedra be million chima tuguni Baba Zuboyi dia koma Baba Ɲame mbeledo di ma 2011 ibe avion tani be bo Afrique ni be ta Europe nya Air France bi haram ya kadima na voyage nga billion so million kele Sidi 2 kabaya damena ma dabla Baba Zuboyi de belebele kanta karikanya nyono karibaga bu bishi abu lamaga aka nogo busanga giriwa be nyono chancha okay la gado ko bitukudi yaro sira fora kumbo fora henda era dum bana mafo henda na fama imodo henda o kanisa henda o ka kuma mancha henda o kan u be blawladi sino henda no kan lagare de boblo ay lagare ne re lagare ntisa lagare clash orona de sira ni kumba de be bla henda la sino lagaro tese ma shidema papa ni mama ka joli mandia mi manka o de be ka dube toro do lagaro kanisa lagaro te bla ma shila mo ban fe o de keleme ka beni degu on de tro ko jugu sonja no an jugu be sabi enemi be sabi lagaro jugu i be sare parce que an chene do papa ni mo bolo papa ko ka tese ka bu papa ka vie privée ni sera mal ni nyekete nango mama e ba ko he dubla du tonye parce que bila le menere la musakaba wa ereta faraka tellement que la kare kadi baye u ka famuza la kare bena wati bena wasoro chokoroba de musokoroba u korola u ninga de la kare ye ala de ni ke la kare o sira du mana fura de nyeke mako papa na la kare ali la kare kado be cho digira do lo digira sira la dimida o digira do la kumbo sonja da eduzega sida no la kare tawga koy. Merci. Ok, Baba, merci. Ye ni be fara nyonga ka nyefan ye. Alhamdulillah. Bon, ambe si wala, siranu si wala, matu, endatu, ani lagareu. Maintenant Baba, comme y a nga se émission kunche yoro la. Amena Baba nga ka projet d'avenir la. Ok. Baba, projet du monde bi bolo. Ame domina ko bi. Alhamdulillah rabbil alamin. Gafuru diara nyoko sobe. Projet mimbe sina. O yoro coronavirus projet be bnew. Wallahi. O ambe dugo de ke bana jugin ka ban. Amina. Sinon sans ça ne rebe concert que Hollande ma ke Amsterdam des fois Rotterdam mais nina amaseka ke salo amaseka ke ka sabu ke coronavirus ala mina nous débaser ke nina salo amaseka ke ka sabu ke coronavirus tu vois ola projet mana ke togo ni bana be ka badran be dugo de ke hina masaka bana ba ka banka ya sala fio bi sekana na la ka je ok Baba Ɲame comme tu as fait chugo mam seranga émission kuncha yoro la et folikani la dilika minu bi bolo kan yeshi ka fanu mai biseko micro ok hawa gafro diaranye nga foli be nga fani be nga foli be malien be hawa gafro ni tamana ibado ko malien kan abaka artiste fa abaka nyamakala fe
a bɛ ne hakili jigi Adama Jaraba den na Yumani Henda. Baba Nyame bɔra Ameriki. Henda ko yani maaw ma ka Baba Nyame denin bisimila, ale de bɛ lagare bisimila. Henda ni million balolen bɛ n tɔgɔ la Ameriki. Yumani Jara ɲɔgɔnnaw bisibaga don, a b'a ɲɔgɔnnaw kari. Ngabi Baba ni kɔnɛ ka Yumani Henda ma, Henda nafama. Jalimuso min kɛwale ka bon n'a fɔda ye ne ka Yumani Jara, ne kan bɛ Mamu lagare bama. Yuma Henda ka bo a ka giri kantabali kanya ɲɔgɔnnaw degunbaga don, a b'a ɲɔgɔnnaw bisi. Ne kan bɛ Madusu Tarawele ka Yumani Henda ma, Henda million ani million bɛ Baba Nyame tɔgɔ la Ameriki. Joseph den Madusu Tarawele belebeleba don, denba ɲuman. Ale de ye Nyame denin Baba ta ka taa ni ye Ameriki, ka taa ni ye an taara Amerikikaw ka misi émission gosi yen nɔ. O don fana ye dugula tarambi tuguni. Manyina Jamusa si balolen bɛ Ameriki, Abdul Karim Sumando. Ne manyina Bakari si balolen bɛ Ameriki, Abdul Karim Sumando. Tama manyina moi ale de ye tu sirata Suna ani Faridaw la, janjon diyara sira fɔlɔ la. A ye sira fɔlɔ furu, ne ka tu ɲakan du kunbɛn diyara sira la. A ye Mayiɲan den ta, a ye Jebunjayi den ta, ne ka tu sira ɲakan du baw di jugaramɛ muso cɛɲi Mayiɲan den denmuso kisɛma don, a jugu ye tigɛfara de y'a bolo, a b'u tereke. Nene Saturu den ne ka tu ɲakan du, a jugu ye tigɛfara ye, a b'u mɔɲɔn kɔ. Belebeleba de y'a ta, jelikɛ min kɛwale ka bon n'a fɔda ye Abdul Karim Sumando. A barika million caman ba la Ameriki, Abdul Karim Sumando. Cɛkunbabaya tɔgɔ bɛ fɔ bulon caman kɔnɔ, o b'a sɔrɔ ŋana ka dɔgɔ. Baba Nyame kinibolo lajɛ Abdul Karim Sumando. Dɔ ka bon dɔ ye, dɔ ka ja dɔ ye. Ni cɛkunbaba dɔ kumana dɔ b'a da de, ni dɔ yera a bɛ dɔ la taranbile kɛ. O tɛ kɛ mun na? Ne kan bɛ jata de ma, Jamusa si tu siraba cɛman. Nin ye couple belebeleba ye dɛ. Abdul Karim ka tu ɲakan du ta, denmisɛnninw ka patron ye tu sira ye. Pari ŋana musoba tun don, nka bi Ameriki a bɛ k'i sago kɛ ɲɔgɔnnaw la. Tu ɲakan dubaw di. Ni n bɔra yen nɔ, Nyame denin Baba ne bɛ na n gosi belebeleba la, kantabali kanya. Jean Dako Aracheli de belebeleba, kantabali kanya. Hawa ni yan bɛɛ misi ye n'a bɛɛ y'i kelen ta ye, ni misi kelen y'a jɔ e ka da la ko misi tɔw tɛ bɔ, n b'a fɔ n k'o kelen de ka girin. Jean Dako bɛ ten de 3 kelen 6 enfants. Jean Dako bɛ ten de 3 kelen biɲɛ 100. A tɛ tuli kɛmɛ ni cɛbaw ɲɛ dara k'o bi dugu bila. Fadenya ɲɔgɔnna molobaliya tɛ yen. Ale de ye Apa Kani Jalo den ta, Lela Kani Jalo. Ale de ye Umubari den ta, Lela Kani Jalo. Lagare Lela a kelen bɛ ka jugulamɔgɔw bɛɛ kɛ ɲɔkisɛ ye, a yɛrɛ donokɔrɔlama bɛ k'u suki. O bɛ bɛn. Lagare Kani Lela Kani Jalo a y'a jugulamɔgɔw kɛ jɛgɛmisɛnninw ye, a yɛrɛkɛlama bɛ k'u kunu. Lela Kani Jalo. Lagare Kani Lela Kani Jalo. O de do kɛ a y'a jugulamɔgɔw kɛ bakɔrɔnin ye, a surukulama bɛ k'u minɛ. Lela Kani Jalo. Lagare Kani Lela Kani Jalo a y'a jugulamɔgɔw kɛ sigi ye, a warilama bɛ k'u bisi. Lagare Lela Kani Jalo a ka bɔ a ka girin.
fulamuso ka nakanba ani takanba biribiriba ani lɔnbaga la ɲani lagarele la Seydi Kani Jallo wallahi fila bɛ danbe ye misigɛn ye mais ni jolimandiya nana a y'a di Aba Kani Jallo den ma a bɛ se ŋaara kɔrɔ a bɛ se ka conteneur ta ni n bɔra yen nɔ i t'a to n ka taa Paris Baba taa Paris kana Dili Umu den balolen bɛ n tɔgɔ la Paris Muluku Solomani den ne ka sira tanja marakamuso galontigɛbali marakaw kumana marakakan na ko soron ta banna e bolo ko siga b'a la muso min ko n den i sigi yan nɔ n'i fa k'a ɲɛnabɔ n den i sigi yan k'i fa mago dilan n'olu denw kɛra kelen ye den dɔ ba ni mɔnɛ de bɛ sa sira tanja balolen bɛ n bolo Paris Muluku Solomani den sira belebeleba a balolen bɛ Paris Dili Umu den Madamu Darame sira tanja a ye ɲɔgɔn ye don dɔ de Paris a ko baba ɲaamɛ de ka di n ye ani sisan cɛ a bɛ san 10 bɔ kaba y'a daminɛ a m'a dabila yɛlɛmabali filafɔbali min tɛ maa ta k'i bila sira tanja ne kan bɛ Beyidi ka nɛnɛ Saturu ka sira de ma Beyidi ka nɛnɛ bɛ Paris Nɛnɛ Keita n'ale makan Mandeka Juju b'a kabala Simoni Jata bɛ Narena da Mali Kalabi Bomba Kalabi dɔgɔma Tukɔnɔ waliya Juju b'a kabala Simoni Jata bɛ Narena Nɛnɛ Keita bɛ Paris Beyidi den belebele a ka girin ni n bɔra yen nɔ e ma ko mɛn Dafa ka Awa Kante Dafa Kante ka Awa belebeleba bɛ Paris awɔ nin ye maire de tɔgɔ ye dɛ nin ye Faransi maire de ye n bɛ ka maire yɛrɛ de tɔgɔ fɔ sisan nin ye Faransi Evry maire de tɔgɔ ye nin da awɔ Baba Ɲaamɛ taara ɲaga fɔlɔ min na Paris a y'a ka délégation bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'a ka vie privée nana Paris Hawa Sora bi maga Kiliya Musa ni Nɔya Musa Madamu Kuyate Hawa Fakoli Tamuta Baya Bula Tanziri Baya Bula Tanfaga Baya Bula Masalu Bibida ni Masa Kola Dona Manina ne ka filamuso belebeleba bɛ Paris Baïcha Diallo Baïcha bɛ Paris ani 1000 euros caman bɛ Paris Manina Seba Makalu bɛ Paris Macini Jawara cɛ a ye Baba Jawara den ta Konkari a ye Lasana Jawara den ta ɲɔgɔnnaw bisibaga Macini Jawara Macini bɛ Paris ani sanu belebelebaw bɛ Paris Baba Ɲaamɛ tɔgɔ la a cɛ ni million bɛ Paris Baba Ɲaamɛ tɔgɔ la a badenmuso in wele n taara Anvers a ye jaman di a Payi Jawara a y'a to an ka dankelo wele sa kola ɲini na n taara tuma min na Hollande Amsterdam ni kabine ka Makuyate n y'a badenmuso sɔrɔ yen an bɛ Kɔrɔkɔs ani Européen caman bɛ ɲɔgɔn na Baba Ɲaamɛ taara tuma min na New York n y'a badenw sɔrɔ yen Asa Jawara Dayi Jawara Adamu belebeleba n y'u sɔrɔ Fila n y'u sɔrɔ New York City u ye jigiya ta bɛɛ de bɛ se Ɲaamɛdenni Baba jigiya kɔrɔ bɛɛ tɛ se ŋaara kɔrɔ bɛɛ tɛ se ɲamakala kɔrɔ e bangera k'a sɔrɔ i fa bɛ ŋaara mara a b'a ka ŋaara ladiya i ba bɛ ŋaara mara a b'a ka ŋaara ladiya n'i ye min ta i b'o ladiya k'a diya ɲɛ ko bɛ k'a ye tama ma ɲina Bamadu Simaga mɔden balolen bi ne ka wuruki Makalo Baba Allah Madame Pétrole i t'a to n ko yɔrɔnin dafa Pétrole o furu ko a to n ko yɔrɔnin dafa Madame Pétrole Madame Toka Bokum Roger de Dankɔrɔba ne ka nanja siraba damɛnimusow de belebeleba barika kelen bɛ k'a labɔ kojugu nanja sira ne ni sira bɛ taa ka taa ba lajɛ don min na o y'a sɔrɔ a ba bɛ Kalaban a bɛ luwanse la sira bɛ baara la o ye sira diya n ye a ba tɛ luwanse la ɲɔgɔnnaw bɛ girin na tuma min na a ye duguwili so jɔ k'a ba bila o kɔnɔ fɔlɔ yan'a k'a yɛrɛ si so jɔ nka bi a bɛ min kɔnɔ château d'eau nanja sira a y'a ba bɔ luwanse la n bɛ segin bamanankan in kan n'a ye so fɔlɔ min jɔ a y'a ba bɔ luwanse la n'a balimaw k'u k'o bɔ dabila a y'olu de lafiya fɔlɔ ka sɔrɔ a yɛrɛ ma belebeleba jɔ ale y'a ba n'a balimaw bila belebele kɔnɔ ala ye kunbaba dafalen d'a ma n'i ye kelen kɛ ala ka bara la ala b'i ka bara fa ka d'i ma naja sira sira belebeleba k'o b'a kɛ dugawudenw ka alimami barikatigiw ka jiri la dɔn sira i ɲɛna Ɲaamɛdenni Baba ma maɲi
na anta de sira fanta welegem o ne ka finition ye on appelle de fanta welegem procureur de hata sunane farida la akumben diara la janjon kadi sira la sira mo do foyi la ni nyamede ni baba tala ko mandi na be Italie ni baba nyamete Italie abafu ko Italie maji ko na pelo ko masira soro na be Milan ni baba nyamete Milan abafu ko Italie madia na be Paris ni baba nyamete Paris ko Paris madia nyamede di budi kana soro jona nga vacances ka se ka dia sira mi mado ko la nyamede ni baba ko ka damine magele ni horon ya damine bi jide ka laban ko damine jati ka cha me ko laban na te be ne kuma me vo me sega kan wo apakani jalo kan lela kan jalo aya jugula mo ke nyokise lela ba la kan nyono usugi okay ibe sugili do abu ta kelen kelen lela ya jugula mo fara nyogon kan nga yuke jege miseni ya ayre erekella mabuku mine aya jugu ke bakoron ye a yɛrɛ surukulama bɛ k'u bisi a y'a jugu kɛ sigi ye a warabalama bɛ k'u minɛ u sago la hakɛto bɛ nin ka solala wa salima ni diyara ye merci beaucoup Gafure an balima Mali kunnafoni lajɛbagaw an bɔra ka Baba Ɲame Kamara lamɛn an bɛ dugawu kɛ Ala k'a bolo mɛn a ka baara in na halisa a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ